آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. من آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء ويحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Ada enggak tuh, enggak apa-apa. من آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. السلام عليكم. الحمد لله. إن شاء الله تفسير نويه Qur'anu dakuriyaw ka bayna bamananga la ka wala kungurundu akoro bita Qur'anu sura bisabana no suratul rumi rumo kufa sura waya muga ani lana jokera ola kunu wanya damina okere ni la no ye wa min ayatihi khalqus samawati wal ard alako ne ala ka kabako doye sangolo odali ane diukolo odali wala ma dachugo ni ma mi diukolo febe chugo ka sangolo do chugo daba munu bana baka kolu laje tabi masaya sagamo wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum abo chogere la aw ka kan aka puma kan olu ka ke suya chama e wala ma ko fonyongoli wa alwanikum ane ayru farkulo nona yaw wala ma sugu yaw ka fonyongo ko nimbe ale alaka kabako do wala ni arma de laje farkulo era la dalla hanni damaranu me ani nyanje nga armade farafima farajema farajawnu sigoro macha farafunu sigoro macha ibaye ala ambeda la hala kelenga anjite kata dominico anjite kata jiko
bana ba bɛɛ minɛ ni ko kɛra na min bɛ digi farafinna min bɛ digi farajɛ a bɛɛ ye kelen ye wa ni ko balala ka cun farafin ka farajɛ ka bɛɛ bɛ dakuya kelen fɔ e b'a dɔn k'a fɔ lasuli nin ye kelen ye siga t'o la o kama k'aw ma fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo di i bɛ t'a sɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn bɛɛ o la a tɛ n'a fɔ dɔ nana dɔ kala dɛ ayi lasuli ye kelen ye cicili kɛra ka caya ala yɛrɛ ko ten cayali tɛ taa min kɔ ale ala fana y'o latigɛ n'o ye kanw ka caya sisan ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ bɛɛ kun ye musa ka ɲɔgɔn dabara dɔ a banna o kɔtɛ ko dɔ ka fisa dɔ ye inna fi zalika ni maa min i ka dɔn kabako bɛ nin na i ka dɔn o wale min n'i y'o walawala nin ye la ayatin kabako b'o la la alimina dɔnnibaw ye kan min bɛ yen ni a bɛ se ka laɲini caman fɔ kuma kunkurun kɔnɔ diɲɛ bɛɛ kansi tɛ yen k'o bɛ arabukan b'o la o kama n'i ye kuranu a dakuruyaw ta arabukan la i bi a fɔ kan wɛrɛ la kan wɛrɛ i b'o ɲagama caman ye k'a sɔrɔ arabu ta ye a tɔgɔ ye di fɛnkɛ saba banna aran saba arabukan la o fɔtɔ kan wɛrɛ la pati o kama imam hadi a jira diɲɛ na k'a walawala kanw bɛɛ lasuli arabukan ye a bɛɛ bɔra o de la a bɛɛ lasuli o ye wa kande misaka i bɛ se ka laɲini k'a fɔ kuma kunkurun kɔnɔ kan si tɛ arabukan b'o la nka maa minnu bɛ tradition kalan anglais ni français ni chinois ni a tɔgɔ ye di espagnol ni allemand la e yɛrɛ b'a dɔn la k'a fɔ arabukan dama kolo min ye nin o de bɛ ɲɛfɔtɔ caman de ye nin ye tan wa allemand la wa français la wa anglais la wa espagnol la wa o kuma kanw bɛ ba ummul alsinati amna qur'ana aya 6 ani kɔ o bɛɛ bɛ ala bolo suratul fatiha aya 7 kɔnɔ cogo min a b'o jira diɲɛ kan in bɛɛ a bɛɛ ba ye larabukan de ye molu fana maa kɛ cogo cogo i ni jurujuru tɛ kelen ye lasuli ye arabukan in de ye o kuma adamaden bɛɛ lasuli kelen n'o kama ni an ɲɛ b'a la an fɔ bɛ ɲɔgɔn cogo cogo nka lahala dɔw bɛ na i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ taa bɛ bɛn o kan a y'u t'a dɔn cogo min y'o kɛ yɛrɛ a cogo min y'o kɛ ka d'a kan lasuli ye kelen ye o min ayatihi manamukum ko kabako b'o la dɔnnibaw ye ɲininikɛlaw ye cɛsiribaw ye maa min cɛsiri ka lahalaw ɲini ka dɔnni ɲini manamukum billayli aw ka sunɔgɔ sufɛ o ye n ka kabakoba ye wannahari ani tile fɛ wabtigaukum ani aw ka ɲinini min fadlihi ne ala ka nɛɛma la n ka tamandiyaw la o kɔrɔ sufɛ adamaden ka lafiya ni daha ale ala y'o bila su kɔnɔna na adamaden kɔnka purutini taaba kɔfɛ farikolo yɛrɛ b'a kɛ cogo dɔ la ten nka ni adamaden nana sunɔgɔ sufɛ i bɛ wuli k'a sɔrɔ farikolo tun bɛ sɔmi o lahala minnu na
ala ye fɛn min na ko sunɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka lafiya d'i ma ten i y'a dɔn sunɔgɔ bɔra min wa e de y'a da wa k'a sɔrɔ n'a ye masa ɲɛ waati dɔ a b'a tigɛ i la o don i b'a dɔn k'a fɔ yee ja sunɔgɔbaliya ma ɲi koyi a ye mɔ filɛ nɛɛma yɛrɛ ye fɔ kɔnɔgɔn walama bana kelen k'a to i ma sunɔgɔ o kama ko ni kalo jɛ ma tɛmɛ a tɛ dɔn ko kalo jɛ ŋumɛ nka ni don kɛra kalo dibi la sa i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko kalo jɛlen don o n'o suguya tɛ ala yɛrɛ ka nɛɛmaw suru man ka taa kɛ dɔ la an t'a jate yɛrɛ masalan kɛnɛya filɛ nafoloba foyi t'a bɔ nka ka i to a la ala barikada yɛrɛ tɛna yɛrɛ an balimakɛ nka n'e banana k'i da fɔ wulili ka gɛlɛn i ma minnu bɛ taama o sen la i ɲɛ bɔ m'u dalen fɛ olu bɛ ɲagami ɲɔgɔn na o fana t'a dɔn k'u bɛ nɛɛma ba la nka e min n'ala y'a bɔsi la dɛ i bɛ sɔrɔ k'o de dɔn wa to kɛnɛya kana kokura i bɛ ɲinɛ i ko bɛ tɔw ɲinɛmɛ cogo min o kama ala ko adamaden ye fitiri waliba ye ni ala ka nɛɛmaw la barikada ti i ka ko la fiyewu a ko tilefɛla fana aw k'aw lajɛ farifɔni bi k'o la ɲamatigɛ bɛ yen adamaden bɛ farifɔni kɔnɔ a ko o ye tilefɛla n y'o fana ka cogoya k'o ye aw ma ne bila nin si la koyi ne nin bɛ de k'aw ye fasa ye ni ala mago tɛ tile la mago tɛ su la nin bɛ dabara aw adamadenw de kama maanifin maaninjɛ i ka di n ye inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'una o maa minnu bɛ mɛnni kɛ k'u ta si k'i k'a dɔn ni dakurunya minnu fɔra sa ko nin ye walandaba ye olu ye wa min ayatihi yuriikumul barqa khawfan wa tama'an a ko n ka kabako wɛrɛ filɛ n bɛ jirali kɛ aw la kaba yɛgɛriw la o kaba yɛgɛri a ko a bɛ siran koyi siran b'a la dɛ o n'a tɛmɛ wa tama'an nka ka ɲɛsin kaba yɛgɛriw ma dɛ o nata duman dɛ ka d'a kan sanji ko a tɛ se ka taa k'o to wa yunazzilu mina samaa'i ma'an a ko n bɛ jigini kɛ ka bɔ sankolo la ji la fa yuhyi bihil arda n'o kɛra k'a bɛ ɲɛnamaya kɛ n'o ye el arda dugukolo la ba'da mawtiha dugukolo salenkɔrɔ kɔfɛ o ka ala barika da yɛrɛ kontan an bɛ waati min na bi n'a fɔ o ma tilema hali bi an ma se tilema yɛrɛ a juguya kuma ma fɔlɔ an bɔtɔ filɛ fo nɛnɛ kɔnɔ sisan o yɛrɛ tan tɛ kosɛbɛ o tuma na e k'i miiri waati min n'o bɛna ko samiya ka sɔrɔ o b'a sɔrɔ tɔ tɛ ko la ko i y'o ye dɛ fɛnw bɛɛ sara u jara fo k'u jira masa min bɛna kɛnɛkɛla ni na kokura foyi tɛ foyi ye fo fɛn kɛnɛ dugukolo yɛrɛ suma ye fɛn minnu b'a kan a tɔgɔ ye di a bɛ kɛnɛ don a ko maa min miiri na inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqiluna wala n'aw bɛ na maaw ye maa minnu bɛ hakili ta ka baara kɛ masa ye nin kɛ b'a ye n'o ye dɔw bila kana fɔ an ye wa dɔw dɔrɔn a y'olu ka ɲɛnamaya mina ban pewu i komi an ɲɛ bɛ dugukolo jalen la cogo min nka a ye dugukolo ɲɛnamatɔ fana ye bɛ san caman dɛ ko a b'o cogo la a bɛna tila ka segin ɲɛnamaya la kokura ni ala bolo k'a ɲininka k'a fɛsɛ sanbi damadɔ min n'aw y'o kɛ diɲɛ kɔnɔ n ka nɛɛmaw kan foyi ma dɛsɛ a la a nana ka fɛn fɛn dɔn aw bɛ sa k'a bɛɛ to yen nka an ma kɛ barikadalaw ye a kɛra fitiriwale ye
wa kunne flave kanyi ngadre wa min ayati an taquma as-samaa wal ardu ako albi kaba ko dofna fle aw nyakoro nga taje anyete sangulo jolela aw nyeben luma na wa luma ba koro anya ba dana musam yow ka wese kula kuy du ko na ka fenzele a feve ci ko fle sangulo mabbe du ko kade o du ko ka anyru anna fama fen dama mi no be du ko inga ameka anna fatawla anga hakil tinji o nanga nyene nu bana amna tak to du ko jugoro amura du ko kile minam taka sego lay bu pasa kolo semeu ni bemna sai ka buru ko kura ka ko masai kaba ko masako awo masami da ka soro foite kele buriye kai sai kana armadiana ako bine kenyawa ifmeide ngo fude nyo ke penyi o fein no yelma ka ta fa warla ka sai kana o kenya chukodi thumma zada'akum da'watan min al-ardi ko akele ngoro buguri muguye ko kore ka kolo mugu fogu ka buguri nene alay wele bla mako wora da'watan wele la ko ka bo min al-ardi dugula iza antum takhrujuna ka beb na bo dugula jugura ko gura ka jo wa dabara de aw ki nengalo diga wa kele fle bisa temene temba ka fongo nyonya fo ma jira wala ka fonde be senna ngachi do mana fe ka dese ayangalo diga ko ngalondo jela tige ija saya ko be foite to kunu saya kun te chen aw muni o fo wa kunni gara koy wa ka foy madugo o dia bara resa na sura abisika dugo alala ngashima sika dugo gal halaw babbe fo anyuro arabadinu ye donu soro buloni to bisi gal halabe fo don bawdo ye masami yeda ke ga kodo kata dogo la aide o kamo ne mingu mina ala yo damo ya kanga puma chentiga wala ma kake ambo baye wala ma kanjuro baye ala ko ayawara ko kiyamado ne ngun idare de farakolo tobe o nyepuma fanga damo begi takele bo amama mage ako sium ba fo club ba fo daw ba fo anya ka toydi nyew ba fo begi takele bo on yame dade ga fo ko magata daw e ki dade de nyepuma fanga mi mo nyaade farakolo fabe mbi galim na aidihim wa arjuluhum arma de rasibo mi shiriya jo ga ma ba ma nya ke ma ke an yuru fa e ku ma ke nu yi bulo won fa daga ta fami so yana wala ma abana ya ki ma ke yo bane an yuru ka gen ala don da mu ya mata la rabo wala hu man fi samawati wal ardi ni ma fe hakli ma fe be sangula ndu ko la ko to mele ka una nyonaw dalu kacha dambe ngoro be on da mi ngala moere du ko le ngaya ko ni kaba ko masalo de ngabe do kono ko ala ka dal dai yawnde o hijab bito ka bo ala fe ani dambe ngoro che ningo ato ke bela ngaw mo be ala hijab bo dambe ngoro che du ko le ngaya ibu ye
waati yɛrɛ dɔw la e bɔ alamu yɛrɛ kɔnɔ ne ne ka adama ne bɛ koli min kɔnɔ ala ka dali la bɔ bi k'o kɔnɔ ne yɛrɛ ye ka taa diɲɛ wɛrɛ kɔnɔ ye o mɔgɔw bɛ yen wala hu man fi samawati wal ardi man arbaka la fo hakili tigi de ko nga do ko e dabere jina ko te chen ye aduna ta borata sisan aw yangalo da kan de aru tla ko extraordinaire water mu ne ko fendo be sabul aduna da he allahu akbar nala hijaw boni dabe to che ere jolet na yere era kibe akona hijabu do awni dabe woro chama che nga wati kele ngile misa ka abi hijabu bo awn do ni o dabe unje ika kodo anika ala katwaidi ika songala ye do bi faroka o kamo amisa ka morke wurdi kala abe ala do ka tage mo e mami ndai indalo be je kono te ka ke moru la gosile wurdi kala la gosile kasul kala do ko mi tay jango mami zime ka akoyira ma ko ye u habe mana ko be kan galo e katmani yere nala ko aduna bledo kono katu bo fiew to be boli ka kola stigito kada gale ala dongo chamana ya yi ko chamana ngem go sio de histoire o histoire kele de bitane ita koy kalamo nini wurdi keto ay chamani ayala kama ta chamaye ya do ala sikula pati o emini ne toke amana make kanda savela mote na blena ne bita minu ya ala do jugo wera lo ka dabe nguraw ye ala kama saya kono olu jore bito chakai ngaw dabe be kullun lahu qanatuna akwati na fa doke me kala ken da ay abbe kurome alay kore abbe majigi me alay nangi ko mi ala ke ka donu damo sisan an yero bitla kata an ye kiraw soso kominu na am tla kata somo nyebe ko chama an yero donu be kata boka mami mi folo tara kalola nale ma asro kodo ni fenga matega na oturai me plana mi ndara no segra ngwale maunde na de ndawale na ana ka yeta do ya meta do me nga maune tura are dama se ka fo wati jango fe anana chidola misri wele kany alet na ko be du ko ka yawo ana ka be ko limi ngono te misri wele kan ngara don damo ni atara kalola ay misri wele ka me nga abinu bojeni anene chila misra sorala ka misri wele ka me ay ulu na ko ni yumi
u ko ngala ala bato no watu sura ubi a wele de ta aku kata laje utara misri wala ako nyen ne me kalo lay nyen ne mangan me kalo lay sisan ni min ye nin ye kalo lay ka mɛn e ka fɛn jumɛn de bɛ se k'o bɔ o kunkolo la an bɛ se k'a fɔ a bɔlen e ka diɲɛ koli in kɔnɔ yan ka taa koli wɛrɛ kɔnɔ ala ka dalifɛn koli wɛrɛ kɔnɔ a ye nin mɛn ye tiɲɛ don silamɛya ka tiɲɛtigɛ de jira la k'a fɔ masa min ye dali masa ye kalo daba dugukolo daba tile daba i k'a dɔn o de ye mamadu ciba ye koyi n'i banna ma dugukolo kɛ yan n'i taara dugukolo ɲɔgɔnna wɛrɛ minnu bɛ ala ka dali kɔnɔ n'i taara i b'a mɛn ka d'a ka dali masa o ka tanni dakuruɲɛw don وهو الذي يبدأ الخلق هل بمساي أباك يركبه محمد عفوية كم مسامي نبيه كوبوي ودي مساي يبدأ الخلق على ده دليل دمنا باي ثم يعيده أبلغ سجي هو عون عليه كوت فوي على بلو وتكوغلني رأي أهون تكوغلني على بلو وله المثل الأعلى مثلا نيمون في السماوات والأرض سانغورا تلون سانغولون دو كولا كو دبي على بلو ولا ما او يا على تاي وكراي دو كولا ردا يا دا بيدل دمنا كتلاكا تسغي ومثاليا وچاما anga nyana ma bu kono kata liman samia ibi fengano e katla kara ubna ke peunga katla kala subhanahu wa ta'ala bitla ka usegi ko mi mega kani to foyi ala bolo tugo mi nene aw fana nyana ma yambane ko katla ka de kana nyana ma na ko misara de be aka jirana du ko ka mohon ba ko musai ne ko fa nyana ko la kesmo jenyuma ko la sangoro talim sangolo andu ko la ko de ala tay ko ray ala ka danve shite kono ni bi miri ki bi fien bola i yɛrɛ ka faamuya la no ye fien de ta kɛ lebu ye n'a ɲɛkɔrɔ ye fo i b'i ɲɛtugu o ma kɔrɔbɔ fiyewu ala ye a ka danfɛn ninnu na a ye min kɛ cogo min k'a fɔ ne adamadenw farajɛ farafin e bi miiri ko ala kan ka kɛ tan a balimakɛ a to a y'a bila cogo min na o de ka ɲi nka e ni ne t'o dɔn waati dɔw dɛ a bɛ k'o de fɔ ne a bɛna fɔ don ko an bɔra ka dɔ ye dalen tɛ jiri jukɔrɔ mangoro de sisu si ja wala mangoro in jabe cogo ale ko ni nin kɔni kun ka bonya komi i sera ɲɔgɔn na o tuma maa tun bɛ fɛrɛ k'a dun ni si mɔ bani walima mangoro bani ala tun ka k'o de kɛ fɛn duman bani nka den ka bɛ se ka bila i da kɔnɔ ale bɛ k'o miiri si mɔ dɔ bɔra sanfɛ ka na a k'ale kun ta ye ale ye miiri ni nin kun bonyana i komi zɛrɛ ne yɛrɛ kunna bɔ a la wa a ye tiɲɛ di jeni mɔ ye ala y'a kɛ k'a yɛrɛ waaju ne ye min kɛ cogo min a t'o la anw adamadenw an b'a fɔ min ala ka dalifɛnw kɛ cogo dɔw la an yɛrɛ fɛ ala ko o fana fanga n'o faamuyani o dira ma o nka y'a kɛ cogo cogo a bɛna ye a ta in da ye dɛ bi a bɛ cogo di an ye jiriden caman bɔ o cogo la kelen sɛw ni misiw ni an donna bɛɛ la ka
ka an tura bela kan ba kan no a shesugo bawfle amandi ataka fo ibla na banako wala ko ya bon tala de ay hayta ala ka she adda chugoni mishi adda chugoni o sugo kadi goy wo ko bi kola ngaga kalo saba shed nu kala dono machine nu bele lambu kay to wotte gadu ni ra do bisinga fonote o ala ko aya panga do ala ata ko roita o akado be ka tanya fe abina take anama de ka olu bina murta kamo kata kamo o yakle kayara takene aru kebe ka urugo munu la ka kina wa keme alai abina ye opma ako alaka dali abala masalahu lahu masalul ala atite me mingal adama de yakki tugo tsani la halawa tuga wore ko bi ala tanye ato arma de mimbe ala bulu am da tugo laje iga bango fana laje baga wala yoromi o tlekele abi panga pour de damene abuli pour ala ga debolo ala ga taje masha Allah indi la ragoy ga arma de ala ko ila jabani ebina domi ane yane katama ako tekele de ete baga nyow olu dara awde kam ko kaw mo nyana ma olu ka ko ka teli o armade da baymbe ni ma fembe kala halaya o be de law ya armade yesay ye tori ye basay e bin bege kadrona bayana mishi yadamne ne wono mane katlagana ala ko yaye ay ka ko tira tele ko minu inu teklenye e ko ka bomo o mi me anda chula dine famya fana dira muhammad motini gabe do ko qur'ane fa ala tnaga beji muhammad ka dungile wala ma ko gele wala ma sangle illa anama de radda ko ti somo ere alega ko bina don de min da krawtiwe baganu bulu fa nyama bi tamo to kele la way ka ala soro o fana bete kasinga tu bisun la ga ala ma en galolo ay de ay era da to ti somo ere o telia mimbe angono no banjula na amba fe ko keja ko lo bamba ko chamanza kalanti soro figa duima ka figa watike ay don ti soro figa duima ka figa me to como bunu wutigi ni logo belando para ko taw karabu ka da ko yo gelo ba ko no taram me kala wala amuru ako ni netran nge misegi ajigi tigale sekto anana kolona ka bi jimi e jibo kadamo yaro mam me busona kala ma bay yudo ko ko no no so ba do di mo bi jiru flesi dala ke mi gatame nambe o ke gatame bi gambala ta qabla gelo me ka fin nasri to bi kala ale denga de bole ye jirila ako ko la mo aniyum ni ni ndigata ka jiri ke woita ako jogu sade no ani juru kise
data la foyi o de nin dengay mo ako wa kuma wa mi se ka kalan koy ni juru se koni o sira ka jiri tigeta ka dunya o kuma ndafara ko law nan no bodere asagra ta kala wala o aka gafe bole e go mi arab ka be me o mi arab ka me o bette ka kala koy nga kuma mi no fe alay amon madu ndaka anga ko amagri anga ko sebe shiti somo ni agri bi magota kamo sabo men ala kira no fe shu clé abaku la dona abu la famia samwan ko manga ango bi an wulanga singa ke alamai ko nyamina sufu chayara sufu karam ko chayara era kira ki fendeo jako namaro nakasade kata dine to wache ima mela malama ke akanga tura hagam ne mo kede onna matura ini bugu fu kadre ibilla ba ka muhammad to wache bidine to wache samgon saba sabo wori ga alakra no fe doni prana be jigi nipma mi jigina o kanga wole ci gomi alakra bi alabi watke o nyejiral no fo sabo la o mana barabita don ti o mordem o lu fana yo o tela keleta ala to min ni to baw temene munye sanjamange kala to ka jarabi ka laje kariya dake ati dumla hita yorola nga datgunde kon me ala to nga kala jarabi ka kala ka boy kana datu pe ni mati nyonye abe ka ala to mbara ala yo ala to ni todi ruhaniya minu nda no yo ka khadime no farao atodi o ruhaniya on tsaka jo fiyo fam tsaka jo mana torba ina lunna na nyo vama kanyana ma era kono obo ala to de taka demo neni ebi morde hal kala woro nyuma kala fla nyuma ando kaka kala jarabi angoro to ko dugu gen soro gen dawla amo tako bla kreve ni mai ya to torba de matlene ala ibi to la fisi ibi ka nyuma beta ka bla krefe abe nyuma nge ka sabal balia etna ka sorte ongay jana musoka senyo mo ala kala tiga kono o de bidande ngane korta kalo kono do korta ko chete amore boge ena desoro wan tilia imbe ana kanga ko beche وله المثل الأعلى في الأرض في السماوات والأرض وهو العزيز على دي سيتي الحكيم غا حكيم بقى كوبلا ni akirate anana siram fe ala ya da ko akata ni atwa fo mana o ko tike famfu yede kadaka masaya bla siram nga halat abi mon la hala do abi wuli la hala do yi ngana yamba nguna chalaw anga shew tamulo sogo bamulo ngatimi atala mi sogo fle abe halakira ajirde fegele ni badu foy kada ga bebor ala kala ofma hikima tashira be kore la la kergede min naka o kango nye for kule o tado talable de kada ga iya pa kuna ضرب لكم مثلا من انفسكم على كو بمثال يدي ايرو يربكون هل لكم مما ملكت ايمانكم من شركاء فيما رزقناكم اكو يلا ne ala ye femindi awmo aka sorowla aka marawla kara sorofa kara napulo kara jonyo kara
e gon tado yala je nyon wara be awla anye mi aw gartiga femena ne ka foko aw ni fa antum fihi sawa anulu beka kan lawa yayi ko e ko tigi tade a terke nye wala ma nya dogoni ko no bisira nyaw nga ka fo abbe ka hege ka gala kella fa antum fihi sawa ayde ay takhafuna ka khifatikum anfusakum ala ko muna aw tiso kake muna aw bisiraw yoronye o kiliyam me no ba julla ikaro ka popuma ala ka kilinyai e aw ba fe kanne ala ni feji men gaye abine ala ni feji men gaye ma lanan ga faya ka febara alaka ko wala ka tame febbe ka warama de kilingelina be wala halani be bela jelina tare do nya bulu la so weche ga singa na mbede makayala ay mashiti janoy ni ay bed makay mina wasro mini era tabu fula o chama be كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون أكو ni wala chugoina ami ayaw dangene mate moye ma minunu bi hakli tro wala manu bi hakli takabaraka bal ittaba alladhina zalamu ahwaahum ma minuni ukiratu njiwe kabanga ala malame aku yu ni dongo taw tugura unni dongo nofe bi ghairi ilmin kasro amakani doni mata tu kera ni dongo no peti hakli mata ka baraka no don mata ka baraka no faman yahdi man adallallahu ma min ni ikata sira gulata ala ko mana jenne bi ma kana sa ma min ni ala yo fili ay kana to to tigila de o ma lahum min nasirin wadde me ba warate uye mi minu deme ala fafe wala ma ku deme ka ala kele فاقم وجهك للدين حنيفا وما إن يشي إسبدو للدين دين مو حنيفا إتلني أقم وجهك للدين إن يشي إسبدو للدين دين مو حنيفا إيجنني كبو فيب مفعلا ودي حنيفي kadaka ko kacha kilipew abebo kono o kele ne tali o kera bara ya mulu kasroni o kele sura bana be itai nga ango feminu me ne kango besoro o ma ala tarakando kasroni ke wiya me e gala nyini beni shiri takito nga ni yoro ke wiya ay amata gan zoro de ngona tabe abbe an gono kom ne kakeku kama suratul baqara daminuna ala bin misaladi qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u kuna fure karsan goy me tugumi eni jendara kana ga tagoy onge makanga tan makanga che ayde nal mawta ma bidul nawa ina la ci ala ko
ala innahum hum sufaha ko le mana jonde garabron lo mawe ala ko ay ima famu ere ndalo ne hagliti la ngata do ne ata do odo nanyo misalewta soro fanga dawla jama chaya olu jigi dangumo minunga ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam kelembew ako ala ni vefe no be awbule ne ado be masay nga turu ngoroy ngane jigi da ala de ka uga soro nu ka jama ani fanga ni dawla abe nana mini fanga de ala tay soro de ala tay dawla de ala tay nafolo de ala tay abe ala tay kasinga o ala kele mine muto ka to soro on mo de famu an gwa mini nyini polo ka soro ka nyini o kamo modno ko surugu imay ka abokolo shuledo kada ka sugo shu do be ala ta do fana be ala ta fa shiga ta ka to turaki itowa kata abita ni to de sera warto la yaro walida haga bolo ako de surgu towa nata o de fana fle kaum be ka ala ko ci jende be kan nge be fe fe la nyi kono soro nafulu doni dawla fanga ala ko be de tay e ga kele yiri bani tlala nafulo tigi na ka nafulo bina nyongiri koro fama na ka fama ya bina joyi koro dawla tigi na ka dawla tigi bina e mu wele koy ko tigi rabu gangana atanga jonga yara fama ka ne mi wele nafulo tigi mai wele dawla tigi mai wele ere nana be ne nga ala de wele o kamo limene memorial ni ko chete limene probable memorial are kawliga minon je tema do kata si sogono ka ala mbe yawe ati mashuwele abato dibi nae ewa mo bra de koy one o de ke kata za kuruwari ala mo songo mashu blakana afana ba yere jiro ale de me ga del nga kon take lay ni wara be no mori eli bana jode damala la tigama ka babulu maminu masako famu tena olu tala ku yere ke makke ku mawnde ka muminu ke nalo mawe foka fo angale me ko nalo mawle mena tumi ko fro minu mo abe mini bi abu jahal be mo wara be mi magan diga abashuru bela kana se ake mo alu ni iye manyi nga ku mangono bi mahita ko abu jahal bonzo do ale fa mo gara bonzo do ale ay mashite to kada ka lu jigida soroni na fuloni fanga mimbe muhammad e kelebe de ta allah wa tawakkal ala hayy ladhi ala kuti ko jigida mataka sayati mi zoro ko de jigida fa nga mindo e abeta ala bado abeta kono ala bi toyi okuma kiki nyechi isebedo dine mo itlene hanifan de koroy bisabana ambo zelani aya bisabana faqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha ko wow akana ka kono ko Quran na Muhammad fade ay ku fitratal lahi da cugo do alakal dal cugo do allati da cugo bi fatara nasa ale al nasa ale ay adama dini redda ko re adama dini bogoda ajulla cugo yare mi meede Muhammad de nana o dangane ma anyi ne ngora ko nyanyi ne ngora ko ako abanyi rulay abanjo wala bambolla ay to da bambo wala banjolla ala ko Muhammad nana afanyi ko ni ukuma min dogo ma anyuru la da alakare no banganye wala ma fazakiru hagle jige am sala suruma e bebo ba kono kare tega ande ko tendru e kod nani
ko atwa de Muhammad na men ko kurai kana foga sira fej me jobato arama de jobato dem na wati me equality ga boy ba kono wati mi imana ite gawa opma tendru ani jobato jume ngakoro tendru de lasuli we de fitra na de fatara na sale ala ko ni arama de ni dawo de ka inan no yera majigi mi anin defo ye fangatana inan no mi ye je kono kana to kana nyina ko ala karana na hagli jigide akana nyina anna chugo ko wati ayna te bra ana kurate fiu koroledo ebina famu mina o ni avo balaya manga de na yangala yango tara yangala ai kada ka ba ambe julla o kama ala ko jubatula angania kay ni ala nyini todo muhammad ne mi dalike armadina ni nige armadini dan ne ren nige de tabe fengele mo shima ner yini todo nige wulla fe atazaro chugodo wonati soro fonye rega sira jira ila na la rama yira korga jira idabi ke ala be chedu ala be sigatola nga ite kata ala fa fede ay ibiti daba bari dabe do la kisige fian ada ala ka dabe ko bago chama be ibisi gati sema do la te kisira imase to kamo ala do yira sira fe ni manye na ala ma nyai mo shitana bi ati yele undi fo diga yoda la o ay ko ngoro ita sira fe emae Abdul Qadir Jilani aballa kale shitana na mo ka fo a Abdul Qadir Jilani chena yedoke jongwala armani daise Abdul Qadir Jilani alekun alaga manima mi kan noro dafale do ko wa fenye tetana de ene mohon min no fe amma fo gal tunuti kuya kele ka turu kai o wali dafa balu fana be jie kono ma dafa bali setana e tlo kula o fana be anga sali kera de aduna ta gorda hello ma kumi go me bo shiro onga shedara bi hakla do atinya ba atsira banana ngoni ni denge chama bala ni mi chore bi denge do kono ima ala soro de opma fitratallahi lati fatara nas alayha no farafana sisa imiri anama de yanika se wuli ka joy wa sori borada chama be de anama de dafale fuma watimi misigaga masoro bora sayala bora toriala basayake inana bayake na mishiyake kasoro ka wuli kijo armani ne babeke way wulle ka tama fana yani ka tama je o boga be o ko lo no ala kele nyini to bisinga fo wona kilisi do fo ke yake ala may ngalodo tientede kono mama kono ala kula nimi choro shetana bitani sal sigatala ka korotot ay
ndafara kula man lajja wa lajja wa laja walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana opman ni adamaden dala ala ko yere ko opman adamaden rebi ta ke adamaden dafale o ba soro a bora feej men ngono amal make ne sinaka wala ni sirata ki bisinge kalo kalo ma sabla ka ko ina bon galo bi da kono cete ko mi ta don don di la tabdila al khalqi la o da to min ala yanda ko kana ko bo yela mani katile de ngalo do ita ala kula na inyo ne ka bir nyon guna ababe ni misa ko mo asufi jamambe kana ne bi ta ba kala mo ye ja karamo ko te foy kan namara ko o ba sura le fana mo fana sara o ma le fana bi ta do fana yini ka ibolu ngolo ga yanu ka bale kala mo aba ka tori ata kenaw ano ma chama baroke henga take girnete an fana kira to sufiya be ngara mu ga do ngara sheku subhanallah koy dete koy femi na faga bo febe har gen na fulo abi sorotini je to abi sorotini hene ko ngolo ko lade ko ngara doy musoni dimso atwadi fona bita to da fe to lay ababi nyami babi laga sagi bole ngoro ko kalamo nga do sigi cigo to lula olu ko ne fe of mana e jo fana ta mbiri do ka kada go wafika andara da cura ku boyere ma baka bangena domi am singa panga portini bolini femge ku singo ke dina kula la ala ku man bi e bi watige ali tiga boy kono ka yere ko ma nyani mo ebina sigili damne ni sigira boga be fini bi doy goro na dori nyefe bi jay koka ana wadi bokula koy ebina se sigilla wala ngunuma yani ko ka ekimiri yani ka ta ngunuma je nyunuma bi je ngunuma kono bi je ka daga kira atau di Banyumani sao nggak sih sa uli ka joge uli ka jo yani ko damne bi ibulo bala fela ka jo ngano bora ibulo bi sigi tato ebe watu ko la ko fa segele bina tal damne ni kele tara yani ka kele ta tato save labna tal damne yani ka tatama je kay kabakoy nei miri e borani mbela adamade ato physiquement o alam ye dano la lay ko ala sorale e gasingana o ke kibi baganya do koro to la ka adamade boy fal doni wala yo domi pati abi paga purti abi febege badeni bete sadeni bete nge kebi singa o do ala ko koro la ngalo no chete ataka kayere zalika dinul qayyim ako o mi yo yede ni koroto mo koro ko de dina la kayere ni aje ka bola atobi ga baga nyombri dara ko akaba ga biru firu nyom ngaloka ayru ya da ben galunga رانيا فوي تاكنو ولكن اكثر الناس لا يعلمون كونغ مولا سو چما مي وتين نو دي o mi mata na do kada ka ngoro toledo ala ko de tisomo no mike ala kra ko diteme kalo kelenga wala ma sangle sabo bet mike noroti ko wi nga makade damal mo taga pere mi ni bo don fo ta jigi tigaw na ko ni nyena sorowa
ala bin meka ka jona munibina ilayhi amma jigile subhanallah ha walakin akthara la ha mu ayira majigi bato kana ala fa fe wattaquhu ay juro ala fa bilala wala ma israni wa aqimus salata ay salijo wala takunu minal mushrikina wa aw kana to akake flan ga foy ni ti sali kono ye flan ga fodi ama fla de le nyonga wattaqu wa aqimus salata wala takunu minal mushrikina ne sali bla bana flan ga fo tel de ba jira ya alaka ala ya damu ya kama saya damu jonyi ngane to ya alako wa mushriku way kebe ki yerabla ala joro la de e ko mushriku ka ju bere tay o ni ay ango qur'anu kono ala ma fay seli abu fofo ci ko mi a sele do de moni ni ne be qur'anu kono nga solute qur'anu kono tay hal daguri yakli solu kora ay seli fangata o dakura indela o dakura nyetlu ngade seli goro aqimus salata kabini bagara hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil yuqimuna as-salata ka keradi akana to akabe abulu de ayato akajode annafa kamo abarga kamo kana to akada opma qur'anu kono ni ndagora de be ay selite qur'anu kono de ni de be aqimus salata akara to seliga be abulu akara to seliga jinga abulu akara to akanyina seligo mami gola kwa farida ko mo fo selimo akila mate fengala mo era farda farfa mo omi o tlonge awde sa kono shen kelem nyina me kono shen kelem farda forol dem nga selita amisaka dakura mi foro mo o de flani ay selima fo kada kan ne e wulla ki jo Allah ko ki pirwa pide e selige nga e ma seli jode aya famu de ya la da ti opma e seli la e selige nga mi wara ko ne mo kede e mo ke jogori kada ka e ga seli kira hakli ma jiga ala yara la nga birka wulu keru fe e sellati o seli ne ko ala mo fo qur'ana kono ay seli aqimudi ni shaytan tarani isse ke hekli samala kana nay ni bo musir gono kata tunga la samana nay ni bo musir kata ka furu la samana ode ikamate otita tine afodo aqimu salata ijay kajo wala ode fo qur'ana kono to kala ba ko bina selilla gushi ko afra ko aba fo farda te tlunge ni nakura ngoro ngami vora mono e ketabae ala na kaddam bo je ala wode fo kataba ala nafsihi arrahma ni alay hine magari dam bo no dam bo tiga tane kam magari ko e ko mo tiga ta akokun opma kataba fo de ma kataba o kajugu ni farada kada ka tiga ta na abla bisa na ala kan hine bora ana an amemi ala kan nema ala ko men abiga jogodi ameka flali kani nyemi ala kan nema do mene bi kani atwadi fangami ala kan nema do ameka kuma nengu be subhanallah o kore ka sarade ala e salib la o joro de la dina kola الصلوات المكتوبة كتابا موقوتا
ni jɔyɔrɔ do farikolo la ni bɔra farikolo la bana wala kira y'o fɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni seli bɔra diinɛ ko la diinɛ banna a y'o fɔ sakikaw de ye la khayra fi diinin la salata fihi bɛɛ bɛ nin kalamu i komi seli b'o jɔyɔrɔ la kun adamaden tɛ se ka taa ji kɔ a tɛ se ka taa fiɲɛ kɔ a tɛ se ka taa dumuni kɔ a tɛ se ka taa ji kɔ kuranɛ kɔnɔ ka taa fɔ kelen bɛ a ye dumuni kɛ a ye ji min o ye se fɔ la a to yen kɛ ni seli bilala o jɔyɔrɔ la e ye kuranɛ kalatɔ ma se k'o kɔlɔsi fo e taara i pan ka co k'i bɛ seli lagosi i komi seli lagosi b'a tɔw ye u kɛ mɛ k'a fɔ k'a fana ka a fɔ o bɛ dɔ d'a ma dɔn o ko tɛ n tɛ seli lagosi dɔ de ko farida tɛ mun don ne de ko ten a ye kuranɛ bɛɛ lajɛ a ma seli tɛ farida yɛrɛ ye gona tɛ a tɛ fara maaw la n'o ye min don e k'o fɔ sa kɛ fɛn min ka jugu farida ala y'o de faamu mais comme shetana hakili b'a la ala fana t'o jira a la ni jɔrɔ hɔn kɛlɛli kɛ ala bɛ tɔ kunu ka taa de n'o tɛ a ko bɛ kɛnɛ kan a ye seli yɛrɛ tɛ kuranɛ kɔnɔ ayi ka d'a kan o ye fogo nɔgɔ ye ka n'a to a ka bɛn i bolo o de bɛ yen fogo kelen tɛ fila tɛ saba tɛ wa an seli fila dɔmɔ wa aqimu salata o kɔrɔ ye n'a ye seli jɔ shetana min ne y'o da n'o de b'a don an ni ne cɛ o t'a fɛ a ka kɛ ne ka maa ye o shetana bɛ na seli bi i jurumu koli min kɛ ka bɔ yen pewu ni hakili jɔra seli fɛ shetana t'a fɛ o ka kɛ shetana b'a fɛ i ka to ale ka maaya de la n'i ka jurumu banna i bɔra shetana ka maaya la n'i ye jurumu kɛ shetana nisɔndiya n'i ye saba kɛ o tuma na i kɛra n ka maa ye o min n'o hakili sigi b'ale la n'i ko alahu akbar a y'a dɔn n'a mana baara tiɲɛ i bolo i bɛna bɔ a bolo ala bɛ ka fɔ kana to k'i yɛrɛ to a bolo dɛ o de dakura bɛ kuranɛ kɔnɔ nka n'a fɔra tɛ seli n'i nana jɔ ka alahu akbar ka to k'a sɔrɔ i miiri yɛrɛ tɛ seli la i ma iqamatu salati kɛ dɛ ayi o wa ala y'o de fɔ fɛn duman in kana to wara in k'a tiɲɛ i bolo n ye fanga min n'a mɔ ye tiɲɛ n'a taara n'i ye i jija k'i puruti kana o de bɛ kuranɛ kɔnɔ i puruti ala kana ka da ala yɛrɛ a bɛ taa n'i ye maa si tɛ seli kɛ ka ban ko warakolo in ma nin cɛ ka taa yɔrɔ dɔ la fo n'a kɛra ala ka jɔn kelen kelen n m'o fɔ n bɛ taa ka se o kan o cɛw bɛ yen a tɛ se ka na olu fa fɛ imam mahdi ye nin yɔrɔ walawala abdulkadi jelani fana y'a fɔ a ka kalandenw ye a ko aw baraji bɛ aw ka seliw de la karamɔgɔ ko cogo di a ko baraji anw tɛ baraji tigiw ye dɛ a ko karamɔgɔ ko nin ye mun kuma ye a ko kuma yɛrɛ bɛɛ de ye nin ye aw de ye bara kɔnɔ ji tigiw ye ni abdulkadi jelani n'a ɲɔgɔnnaw baraji ta bara yɛrɛ ji wa baraji ɲini na ye alama ye wa ayi dɛ a ko n'aw ma kuma in faamu n'aw ko allahu akbaru a ko shetana bɛna aw mɔ dɛ mun sɔn a kana ɲɛ sɔrɔ a bɛ taa n'a ye a b'a tufa ka bɔ a bolo ka na a bɛ taa n'a ye a b'a tufa ka bɔ a bolo o titati min bɛ aw sɔrɔ seli la a sɛgɛnna o bara kɔnɔ ji sɔrɔ o ye baraji bɔ ye ka d'a kan a sɛgɛnna ko nka n'anw ko allahu akbaru ayi a tɛ ko ala ka gɛrɛ anw ka kɔlɔn bilala ji la ka ban aw de bɛ kɔlɔnsen la a y'a jija dɛ i ma wɔsilen nka n'anw ko allahu akbar a kɔ karilen don an dabirimɛ di nɔnɔ de la k'a sama di nɔnɔ mina n'i cɛ bara kɔnɔ ji bɛ min an b'an ka di ka k'o min nka aw de ye baraji tigiw ye imam mahdi nin kelen wala wala wa suratul baqara ale fana de bɛ nin fɔ hudan lil muttaqina min fɔra imam mahdi ko ten a ko yan a ko nin tɛ jama yɔrɔ ye dɛ nin ye titati tigiw de ye kɔlɔnsennaw don aw wɔsi mɛn kɔlɔn ma bila ji la fɔlɔ nka anw dɔ bilala ji la an tɛ foyi la ji min kɔ sa o b'a dɔn i bɛ ji min fo ka t'i ɲɔ minɛ ji jagojugu don o tɛ i ye dɔɔnin min a bɔ i da la kɛ nka a tɛ se ka bila ko adamaden an yɛrɛw bɛ ji min fo ka taa ɲɔ minɛ jɛn dɔ ka tigi bɛ min a jagojugu don olu ka seliw bɛ ten ne ne min da tɛ de o kumana ko anw de ye baraji tigiw ye ka d'a kan an sɛgɛnnen don sitana bɛna an na k'an ta ka taa kabini bɛ fatiha la i b'i yɛrɛ tufa
ara kɛ filanan na tila ka na i nɔfɛ kitani ye i b'i tufa o titati ne a ko de ma ko aw ye baraji tigiw ye sara b'a ye nka bɔra sarako la o kuma aqimu salata wala takunu minal mushrikina ni ye soli kon dabla ala kara ko i bɔra dina la foyi tɛ se k'i do ayi o yɛrɛmaji in kɔni o birikaw ne t'o kɛ ala ɲɛfɛ ala kara foyi tɛ se k'i do silamɛya koli kɔnɔ i y'a bila i bɔra i yɛrɛ k'i dama ala ye a ye nin de fɔ a bɛna kɛ dalen bana dilan la abu talibi kɔni abu talibi ka jogo ɲumanw ani yɛrɛ di nafolo di ni di min kɛ ne muhamadu ma k'an do kaso la abu talibi nin bɛɛ ye dɔ ye nka nin si tɛ se k'i do silamɛya koli kɔnɔ f'i ka i tɛ gɔ ala ye ka la ilaha illallah fɔ nka cɛkɔrɔba ka dakurunya de laban'o la muhamadu n'a y'a sɔrɔ maa ka jugumiya maa ka ɲumanya wɛrɛ bɛ se k'i do silamɛya finɛtiri kɔni fɛ ala kira kunna a bɛɛ ni kɛ tɔgɔ de a bɛna kɛ in do a fɛ dɛ fa jɔyɔrɔ la muhamadu ye ka hinɛ ka tɛmɛ fa kan fa kan ka den kuma bɔ fɛn o fɛn na abu talibi y'a bɛ kɛ muhamadu ye fo ka don a fɛ kaso la nka a ka bana laban ala kira ko muhamadu an bɛna kɛ i ka jogo ɲumanw ni ka ɲumanya bɛɛ i tulo b'a la komi bi seli ka wuli ka seli o fanga t'i la o kuma fɔ i ne wina la ilaha illallah muhammadu rasulullah isa o ka don ne muhammadu tulo fɛ n'o kɛra an bɛna kɛ kiyama don i ka la ilaha in mi kɛ seere ye n'o ye i kungo la ala ɲɛfɛ o fɔ o ka don tulo fɛ o kuma an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila misali tɛ silamɛya tɛ yen foyi yɛrɛ nɛgɛ foyi tɛ yen wala kira nana sɔrɔ jogo ɲumanbaw caman ɲumanw caman bɛ dugukolo kɔ kan nka ala m'a fɔ mɔ ayi olu ye silamɛ ye ka ban i na cogo di jira i la diɲɛ kɔnɔ i bɔtɔ i ba kɔnɔ i ma nin te kan wa e b'o dabila cogo di k'i kwara wa i ka kwa bɛ min ne ala ɲɛfɛ wa na i te turu o kama seli tɛ bɛ foyi ye من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون ako nyamala de ni ye salibla ka itoro iyera ka hakli jaw ni ka doni ani ka fanga ako kumana o fanga o ani ka doni ndellala me ko do iyo bla ala no de la de wayna ke mawdo e ma minunu yu ka dinaw fara ko kenu shiyan tayro chamana sa jeblu nunde kullu hizuri ma ladayhim farahuna o be ita kuli ningi yira mo bebe pangabulu kile ka kuli gono panzira so ako tanye de dine sebade de plongete de namara tala fiu ayde ka kuni de ka krabe ko ayde sebade do de subhanallah muhammadu ko silama sali ay plongeta la de ona kerate o kuma abike beke jango on me kulni mi ngono o ka keta jango me kulni mi ngono ka keta o bike yere jabo yete yere nyini uye o ga dine re tete ka fanga soro kono fiu ai o ko mala kra ko ni marina he aya ka farfa nyono ne bla ka ta tega do abulu o de ke ta ka jabala atega dine bokar la ka ta na indenena afa be lebu wadda kura ta da wono mi me tiga dina kan do mala ay bul ga ta do nga cey mulo ko bayi wala wa sahabala sarji anni sirata bulo ay ya shadi siga ka ta kana to mani ko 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 o kamo aflabi ka ande so ya ka kulu ko nati nga bire bi da salama ko ajuma mi se ka boka salama de fanta o be mi utesewu alla kra yo de do ko ni nga cey ni madina aita mali re kono misala chama kono ayo yesa ashite kono dime nyedi mudo ko seli goshira ko mali yabulo kadda kono be famo
ko mo tato misiri la bu ko kolosi du ko kana do ko tato fle misiri la alan do alma fe jenna na o seli de kat daraja da mo nona o mahdi ka jeglu kileno ahmadiya anye kala do de ke to ma minga ai ngala ka sarana mi nya odido na mata che va fa tablan chetike abe lebu kono abe du suka kono ubina du suka ni mo ndu fawe wote ka dayre leto ubino chama kala de ngana tara che va fa la te jeno fiu selba ku ku jila malikono amingo e wa be amingo e trabe amingo e tiyare abe mo sole tura aya de ju ku ga de ju ku ko ga do ga ko ga to edi ku ga dulu fo ko ga sanga bulu chama te selte sama ya dona da barta amari on na nguna kara chodi telephone on na folu gara sufu ga telephone on na folu gara sama jama kulu shitei ni ma ahmad ya wele kafo ka kara chodi chena ko sele ko chena ko o kele ni ko na ay Allah fi wala o wa salam ya ni sele bore abe mo gable wo ko bora bolo koy foro ko ari wa so chedo koy ka so aya do chete ha nga dalu le ku da bolo ka so kele tala wo tala ere ni min nana ni ona nyora taman ni min nana ni prepare bi ka selira singa selira bo farda ala saka kina fa ku ba ke ma ay Allah fi farda tere no akara turi ma mi bora abora hadisa de la tira abora abora malikona de qur'an kele ndeta wa alaji ta qur'an ina wa nga shaytana ya taka yanga ka kina fa atlala ala ko ma foye Allah ma bani dabe on saka ta kala kam mundo wala kan nema wala ko kede ba lam sir rahma o kete ba kele be sele kunga kele aye mina on daga ta jango ni no fore bo ngalo kore afraka pe men daga ta ni ne ba benye de jango ni e mo jango e sele kono de farda tigo ema kimuye ay malo medre farasella ale tawati ya soro ko rezo sosowa nyebe singa atawadi imalo era di fe ale adabo kamo kasalama ga selila go fengate o kacala sella go shiba koro ko go jabra mi no bra bomi amo qur'an ni kono ni ala kra ko hanna ba shadi ga ay tango ko do debe wala ni fora madu ko akara bara ibulu dina bina ku kay tiga fa woblew itiga da dina ce jorla atakwila iye dina muso doy ka di sawbura ku la malule amira nyafe ce ya yoro ywe atakwila ce flata dina kono ala to ka fiu ala kra do ko tijaniya wa be ay ta ce fa fe ni mata wahabia wa isigi muso plata kiana ni mata isigi muso ya platila anza ni mata isigi muso ya platila shi yake ni mana isigi muso ya platila chaude yoli maldo awu ni misala chama ita ngamba fo fana kado wanga che ta koi nga so bange baka kuma mo oduga de ba no fe aw bona kana bange baka mala wo de ba na chere ko dambe ko la ilaha illallah rasulullah qur'an kele magan kele hiji kele sun kele jaga kele jaga abe ore do koy foi tan nyonje on ga chorba ko ni made na te ga dawlo muso aka dine yere abe je mi ngonay abe se ga nyesoro o atwadi je namara to ngonay to je sangawle ngono ka dine bo mogo ka kare karo ko ni dallu yere che mina na bede kanane muhammadu kunawlo dewo eglinga tapbe aw bana ko pembe amnu daro pembe ala se gange chodi so e kene bi mamla ka pembe wode afora de to ko de ba kala ma foro kada ga ala shi dana dolu la ku ci gana 2020 akra chodi adorawa onara bi kodo labi wo shi dana ko na ala ka bara la o ta kala mo fenam se kala ke
ahmadiya ko la hala tugo shiku de ahmadiya bulo do ka ma fo be ku lame ay amme mu nge nga silama era nyema bawo lu werdo ko kwanye kalo woro ke ka nyi ni ke ma don ba biseki ko bla ka nyi ni ke o kalo woro na be mo ahmadiya te silama ko li kono fiyew o ka bara be ka nga jo ko era nyema so nu ga bero lu bora ka fo ka kala television oh benya bi jo jeni ngata ahmadiya te ala ko oh nyaado wonde ko betlo bala benya bala ay jabi di de aku malu fo 2020 fobi o be bir fini jugoro be nyonyela o welela o tado bina mamin ji kana o nyema ba ere kata ay de neta de awne kala tiga wata albi bolay shima tega bofalo angu mi sekan ke tugodi ko wado ni ala kudla to e bawo kam e kabina chama chene anya de fo ta du ko mi ngita olu te bono mala bir fini jugoro kada ka bocci wote chende anyi qur'an ayaw de dada nyonga nunu ne la ala ko adama dum ya sigi cide ngoti ba fo ta du ko mi ngita kada adama deni ko wadne ndato e ko bagaw ya bani adama ma yata nako rasulun minkum yakusuna alaykum ayati Allah yasafi min al-malaikati rusulan wa min aga clash nun gofu ni atoydi marfato olu ka baratea qur'an ne ka fizi ani ya misli olu ba muria ko gede ko bo anga nyoy kenega kuma bokoy ube fizi magado ube do misli ube ya qur'an misli abe kete fo 2020 fobi ko ka kina fandu ko ma ayde ma be ma ko ama fo muso doga dimisa ko ayna de tugo tede chete ka kale ni ki kwada mo hol kala bi kwa kari daga ba fana ni do fara ka bido ko ngade de adru sere do kaba aya beddo do wa fe ma ko ba fe do a beddo ne do ala yo kede muso manan ni ko na idere ibana cibla maga manga dere le do ko jibla misra ko ko na wa ande se ngba da fale do de siri yo kote libyo kote ni ko na deshi ra maga deshi ra fa be fe abana de kada ka ala ibo fenti ka fara fenti ka bala nazara hadisa do amse ka do la wala ma kala shego do fana ka do sala sini ngala ko ni bana de ahmadu be karawo ye maliko no ngala yo kanye fasai ngule wala ko afra binu mo fato lu de dina jo ngaw nyanga fata afra ka zi ka ga mabawi mabaw madeli ka dina jo jena fato de dunya jo kunu ko fata gelo ngai kenaga bi fanta ala ta jo kada ko yala ta de الناس درون دعوا ربهم منيبين إليه ala ko wadamadini aka ko beta ni toro ya soro dehu ya soro abi ala ye abi tli alamo munibina uyere majigile ilay kana alamo koni o keleni wa nanya gona ala ko amale do ne wa ambe bodo onge ngote alama ya wati de bebe ka alama yo wati ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ولا ترى ترى بنا نيغوانا نيغوا ترى دهنا سروكرا ألاكو إذا فريق منهم بربهم يشركون كنو كرا أدم دي كوا كل دوبي وبسنغ بوالا تبيو كتمي جيني نفع إنا هو مدلق على دلي wi na la ko pew ko kodon ko ke wiyo bi ka ala de sisa ani delna ko mama habi di dongli kangarda ahmad yawi akol la jarabiru bina wala jarabiru wati abi tle ala de mo a japma de yoyi ika ciya jirafma de kadaka limana la jarabi to da ala fe ko te foita ala kay o kanata abubara bop may ko kade ay abadi kata de aka buga disila aka nata abubara ko fe sabo yo na deke ngaka kuna akona de gatimi
ni yo ke gweleya ni nya ke di wati la de alama ire o ala terde ma ni sorobila na ba ka chawa weti ter doble we ga ter do ka ko saw gai ga ta ko kata na fule chen do ma ku be goy iba en zanin gele de bina sala ko ho way ni de flani itere ire o flani ga ka tora kadiwa bebina ijate de du yoro ni todo o agwa nguma kuma mamanu ma alabla oldi ala teruwe ngana na nema dale ku igaro ka fo amana make bebi shuru goy wala o misala dia bona ni toro nyegba la jarabli na nyo ke ka adama de zoro ko bebi singa tli ale mote ci ngana na ka nema anaka soro anaka dalili ko ko jama kul babbe singa warte ala ko yera wacha ido ngado mesa ala ko ni ke ka go shiko gura anyolu misala dingo kunu go ala ko fo be tlunge do bulu wurdi yera wa nani bana nana atlama go shikada ayelama ala ala rabbi wurdi kala bay ala ko dine fore ki helto naka tora jale do gonen na ene jaybi wurdi ke albarajiti febe moble biebla ala folata ngakara chudi ni wati ndede barakona jibe mi ko kadi mame ko Allahu akbar Allah sekula subhanallah nge ku do shifo c'est so des histoires dido be de sewde c'est ngakara chudi liyagfuru bima atainahum ala ko tigi adama de betande ku ka fitrin wala ni femne soromi mila fanga mi mila dawla mila ne ala de adimo nga itlala ka fitrin wala ala kalimo liyagfuru bima atainahum uka ngotre fitrin wala femne ne ala de adumo mum adama de lo mi da ala ka turungore mum mi bulo ngetla ka nyina ala ko o turungore ngabo fatamata ala ko ya damuta fasoba talamuna sona be kuna davano okura soni abibawo jenye na mare wati jule sa jenye na mai wati jule wati kumburnite wala ko ay tama fede fatamattawu ayada muta aya paka wuloki chete kulai soni bi moso fato batala soni bi moto sona binado أما أنزلنا عليهم سلطانا فهم يتكلم بما كانوا به يشركون يلا نقول وكجم بنا نوك متبع كو يلا أفمن على يجيني كأوكا دلو دلوا فهم يتكلم بما كانوا به فهو أدلي نك على دلوي جيني أفمو بأكو كنا فمو ديتا كوسيزو كا مشركوا يبان جوا فلان كفوا يبان نكوا دلو جمع ميولو Koi kita na ka yala bulu do ni shetana ya arma de sura aka jugu ita ye koi ko ma ala fa atisala fonne nyana mo mashte gira babulu abdun bad dashi abi kun fi dashi ma ko robi dashafe dim sa bi dashi ala seda mo ngade chen la ango fodre ngayo furami wala oye ngawulu jugu do nyaw dade ko aina kale da kana so shigana be blama atwadi afana blala ka barala ni ngala fete ne aw ka ke busa ne wele ne de ada ningwa ka boy mam nyebi na dre ngani ki pa ko na itese ke we shita lela ki bi pa a'udhu billahi minash shaitan ki dala ko chaya ala no fe no te foi ko mam se ki chorba ka da kuriya ka no muhammad sallallahu alaihi wasallam amma do kama o kama dime on dela kama ala ko ngalono ima dela kama hondo ima do kama hondo no hondo ko todi rabbi la takilni ila nafsi tarfata aini
ala kana ne muhammad to nyera bolo ali nyeko ko kele hage kana nyera to bolo ni do nyera bolo no hage shaytan bitani ni ne no kala to muhammad fe on to lutemna yengaw nga karamugo ni ye karamugo nyumanyi ni ba figa kala no tan labana uga famiya soro kala no hakili duma kana te wono fe ni te no fe to ti fe no de Allah hakili ngoni ne mi ga famiya ka guri ebi wala natta ni uka famiya nani de o misaliya anga dungo kuma angongo ara jona maula anga ahmadiya ay kala Allah kala rasulullah ko ni ngir manga tame al gouvernement ga to gadi nabe dumina o maire ga kuma biteme ko nda fana ga kuma biteme o banaba to to kene yati la maw ulu fana ga dagro biteme ni shi mando tigla maw ye ango molla aw be chugo mina na beturate tan la lewa ko mawta fe ma woni fo yani ka ukani penga ndeme o do woni ne o lamma ba do bi to la kasinga ala ko do bete wa angila ngo matira ni afamu ka ba ka alama yere naw ko kanga to awlate o ma ay mo wajo wodi ajme am ko so kana ahmad ala chodi ya datu ko ka bawo kada ga esna beki nyona o kadro do bina do de no fe aw ka baroni bitima rajulan yarina baroni me bayne dina mata koy nga ayabla rajula soni baroni bina de o dakura don mitime ala kula de o bisinga ke dole nya kale sama kana ala ko ka anga ma sama kana dawo abino tuganya sa de abino mahdi ga bara nya mamulu de o ma nana ku wele da kana wa anyo kuma mi vo kele do ke jien ko nay ko bellahara barati tati de la ko kanga on rude temena do fe angala ko donaw ajega fana ko ngenu ala ko radio de ngaw ndona yende fe o ka wati ni mi namo de ajir soni wajulu bina atwala otila aya do chugodi ni andura o fe andonaw naw bana ay to any radio soro o kuma la hala men no ye faso ka la hala do ye ko o dakuriya dama do temeto faso dongli do bidda wala ma chefar dongli do wala ma to amado ala o fitini ndi foyke amari ko no woli bo amadeli akana nga baranya me amulo ni beke me aw ya banaw mahri ko nyeno nga majuli e nyonay ni to nasara dat ko mayne ibitum ma ko dila ka ala ko do so daga sabado mbe kamelen do kara ahmadiya alefa tafe ka ahmadiya me kadaka di boy debe kana dina nyafo kalba flana e torwa mi zugande o kamo torwa nana ale rende sojara ka jiwni tewbre ka di torwa mo katisigi o ale nyamal ale ko ne hayla torwa binani ala ko e qur'ane ani ala muhammadu torwa mo ke torwa tara sene ko de ta ni yakata da fa sura chumi katala e ta kele ni ngata o kanga na fanno ngani yakata mi keta ale fandi sojara torwa ka pumana fokatame ngale re dimini ko ni a vonga kana mva waju ale namo ke ala halu ngane foldi ale fama kata fare ko ne sojara atale ngoro ko fago ko nderga deni ko nyebe de ko aka nyina jalsa ine kana to aka nyina mo mitaka jalsa la mita bon nderga atlo balage awado munye terero munyage terga kada ka lebe je soroni na fani senamina choroba na nofo choroba le don madiga saba ma don abado abina na chigomi ngadenga ta ni jalsa nana se fo akalo sira mabbe choroba amasewa nana ndera be jalsa
wajiru ni ashbe selu na nyigal jabilu bitapa toroba ko an gana sege fiyo ninye ma diga sababu ni olu be dine ma ka ngana dine na chugo mi olu yo de kala imam mahdi fe tigara jena ka ba olu ya alama ufumana beni mine ko do kana dine na o ma su yo de ka cha on ga jamana kono ya na ko ma ngani ji kana buanga radio da ko e buare ko buanguna fo re kana min doye aduna dani mi fe do madam soro ga yelay opma ala ko yala minu murtime katame jen yera no fe yala ne ka dalu jigele mu bulo nu be ka wole ni ani mushriku ya ngeno ye yalla foyi shaytana ga yala bu yera do amala deli aka ana bele jele kishi ka bo shaytana mo nala mi kishi ka bo ga donti kishi kak atame yera do ni ami folli bawa kante ko fana ani samage kani bobo aga foli bay ko kawe jadi kala bawye 2019 andara la halam nay ama admission ko sobe ani ansaru ka president Traoré aga foli bay ye jadu ka sobe saballa munyuna ko fitte daraba salabu ka foli bay ana nyono be dawda wedrago bangro atwadi suru rasman akoy no wala tane falay da metto yonina nga fuli bay asaballa ay kuna ma chamami ya alhamdulillah baraw sagrati wala siri kulubali nga fuli bay inshallah daban najullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, kabile kabomi? Awar bantu nampas. Nampasu. Alhamdulillah tasurna. Aha. Ayala me nete berada Allah tro ahdu matrasro. Abo. Atau ga Quran diga ko ini. Allah. Ngal bebe ga karam ko la. Aha. Salsabil lahlaya. Salsabil. Aha, wala halaya. Aha. Obasro itela fatia ka daraja ko polema. Aywa, inshallah. Walma rol dakuba. Aywa. Dan raja ko bele kedi ko. La la sura. betlo bara inshallah Jazakumullah. alaba ka Aha. Bismillah. Awo. Aha. Inshallah. Ajaranya. Aha. ko sal sabilu ayna tama sal sabil ana ga duru kan nya kono e ama famal make ale sisa siraj menga ngata era ni be ka o nyini baye ala fe o de sal sabili aynu e Inshallah. ma chama mi me ka sura ma sede lo ngata de o kon ba sura zanjabilu ani kafiru ayna tama kafura o kono o betamena ni o make e kunu Awo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Udah ni aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah ya karam. Alhamdulillah. Ko ga ko atana kere. Kun daga sura usme. Bagi na itu ata buku. Aga sunan na isa bella ka te wakulu. Awo, inshallah. Ani aba ko Quran da ko mo kana kere bella ka sura kiri no me ati farda de ko o be o dafa de ko. Aywa, inshallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jazakumullah. sura yang ayat besaban durna jo kara ledela besaban duru inshallah wala ko O ya kan ngali fo flana. La taqrabu salata wa Wantum antum sugara ko aya ko yala akame farra de ma wa suna de ko. Assalamualaikum. Taru Traoré. Ay bara jo sitoni. Taru Traoré.
Ah, bismillah. do dala ka sungalo to Amin, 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 amin. to do ne ngal do ke amma ko ya Aha. ko ke do do atara ka ta ko ko yoro mi anene ka bokko di Aha. wala anene ka bo bo to mu mo no no wo Aha. ka ti ni ka ni ngal Inga. ma ko do ko la kele so Aha. ko a ti taran yoro la ne ko ko di na ko di jamano ne anona Awo. oh maintenant sisan ni ka min pour que u kɔnɔ ka se ka kalaya nɛnɛ ka k'u kɔ Awo. i n'a fɔ gulɔ jate dɔw don komi gulɔw sugu ka ca wala ko yala ko o ko bɛ cogo jumɛn na diinɛ na quoi diinɛ ye mun k'o la quoi Inshallah, famna. Jazakumullah. salamaleykum an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen adamadenya kelen-kelen bɛ diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ lajɛlen Inshallah. an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ olu bɛɛ lajɛlen Alhamdulillah, jazakumullah. amma famal makai an dona wasulu ngama munu kusebe Awo. ngonta azira wasulu marala tigi kada nya foila yere anga lasigide be anyure waji do ka radio le an dafa dugu kelengele Awo. o nya flana bomu Enyenali la taqrabu salata wa antum sukara. ko la taqrabu salata wa antum sukara ala ko akna presella ka ko akile ko e farda de ko wa la farda kelendo ide ala krere afilila jirila ka andobo acha ko sebe ma kune mi e ya ko yarto ya kunu langa na flasella de ku suno bin kenye onye juru sirita ni njora ni ado suno mi juru dongala ni suno raka do zella ni mi ngomi be juru singa nga charu Charu. suno bonyana ala kira ko ma ko sofiya pati kate ko ni opma ka fo ko farda do aide hal nafla imanga nafla sel damne ka sura ishu mes no wala ma ko bila ko dugo achi ikanga tanyi gala ala kira ko la to nyina ba folo kada ga ishu ledu ni ko fana bila kana fa bi sel bolo ka sura dumini gere ko dan ni batam na dumini gere fa bi sel tige kata bano fa kada ga ishu ledu ko de bila bo chogala ni suno ko bila e ka ni shule do ni nanyo na la fa fena ko ni tiramo suno ke me ka boy dabuluga ko ke me ki boy dabuluga wala ma boni ngene ke me la ko kana fa bi sel bolo ibo ke lu boy ka sura ka seli ma farta da mate na playa ba Ngal wara ube. Wa alaikum salam. Tawile ka bomi. abdu demba telefon bana atwa diga credit bana kam ma so nga befo abdu demba retlu Aywa. wala ma rezo do Ngal wara be yo. ngali Ay. ko jigo juri ngali Do nyinali ke ko ne mamme to jamana na sisan. Nene ka bon kusebe. Abe fɛn minnu min walasa a ka se ka funteni sɔrɔ k'a dɔw gulɔ b'a a dɔw la ka min kun de walasa i ka se ka fanga sɔrɔ dɔɔni n'o tɛ yɛrɛ i tɛ se ka balo yɛrɛ ko yala an donc a fɔ o jamana minnu bɛ ni nɛnɛ fanga ka bon kosɛbɛ salamu alaikum salamu alaikum alaikum ah mammo nɛnɛ ma jamanaw na fanga dɔ k'a fɔ salamu alaikum salamu alaikum a tigɛ fɔlɔ fanga ni ɲininkali jaabi o jamana nɛnɛ ma jamana ninnu a bɛ n'a fɔ malikiya la n'i ye masiw kɛ jawarabu ka walama u ka hufu ka tiɲɛ ye dɛ maliki y'o fɔ a ka funtɛnima jamana de kan o kama diinɛ ala kɛra cira diɲɛ bɛɛ ma o ma sigi funtɛnima jamana do a ma funtɛnima jamana do a bɛ funtɛni gɛn ka bɔ maa na o caman fana bɛ yen min ni dɔ yɛrɛ tɛ kelen ye an n'a y'a sɔrɔ dɔ bɛ dɔw la nka a tɔgɔ di a tɛ dulɔ ya baara kɛ n'i y'o min dɔn i y'a dabɔ kama ka dulɔ de min nka n'o tɛ la a suguyaw caman bɛ yen min ni hali ni dulɔ b'a la a tɛ dulɔ ya baara kɛ o kuma silamɛ bɛ se k'o min alhamdulillah Traore alhamdulillah bismillah aha inshallah ne ka ɲininkali dɔw tɛmɛ na mɛ ne ma ɲɛ aha ale ko ta kɛ ka ban a ma layi ka fɔ ko ciden ka ci bɛ min yɛrɛ dɔ i b'a min da jɔn la quoi
ala min ye dalibaga ye ala min y'a mɔgɔw ta ko adamadenw ta wala i ka fura bɛ bɔ gɛrɛgɛrɛ ka ɲɛsin ko parce que a ye mɔgɔw ta automatiquement i bɛ se ka fɛnw ɲuman don i n'a fɔ den fitinin ko depuis a mana a b'a siw bɛɛ sa a b'a sama a yɛrɛ ye ko in b'a la ko ninnu bɛɛ bɛ kɛ inshallah a faamuna karamɔgɔkɛ bɛna dakuruɲa fila fɔ a kan inshallah fana y'a ɲininkali filanan kɛ quoi an fɛ yan o b'a fɔ ko ni min y'a sunkalo furu k'a ban denmisɛnnin muso n'u bɛ ban ka a bɛɛ su ko parce que ko n'u y'a bɛɛ su k'a bɛna wajibi kan quoi. n'ala sɔnna a bɛna jaabi da bɛɛ kan sisan labure jazakumullah na yara Kamitiu ka lagosili dɔ tɛ dɔn ta bɔta ni o kuma suguyaw don hakilima bɛ tɛmɛ o kɛrɛfɛ nka ni min ye sɛbɛn min nɔfɛ e bɛ min nɔfɛ i b'o dɔn olu fana b'u nɔfɛ e k'o to ta nɔfɛ o yɛrɛ o hɔrɔnya bɛ min automatiquement ale ka kuma bɛ i n'a fɔ ka kuma k'a kɛ i n'a fɔ kira si ma ci i b'a sɔrɔ o kuma mɛ kira ninnu kan o n'a tɛ bɛn olu ka jɛmɛ kɛɲɛ ka kɔrɔtigiw kɛɲɛ ka jinɛtigiw kɛɲɛ ka wɔkilatigiw kɛɲɛ ka subaw kɛɲɛ k'u ta baara kɛ piyan i b'a dɔn n dalen masa tɛ o kuma na fɛn wɛrɛ tɛ se k'o kɛ ɲininkali filanan صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والبركات. آمين. جزاكم الله أمر أمسي هاكلي جي على كرك دو بدلا سوالينا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا كما أمي أمر ما مسوفو an balaka dɔw bɛ yen nɔ hali n'u balikuyara o fu yala olu b'o min kɛ o kiri bɛ cogo di o ye nɛgɛ tarawele ka ɲininkali la nɛgɛ ɲininkali min i ka kuma kɔnɔ o kɔni o kuma a balikutɔ a bɛ dɔ sɔn ka dɔ bila ko ale ma furu fɔlɔ dɛ a dɔn k'a fɔ n'i balikuyara cɛ o muso mayani don k'a fɔ ka dɔ sɔn ka dɔ bila k'i ma furu fɔlɔ a ye furu ka ban dɛ n'i ma bɛɛ sɔn ala bɛ t'i ɲininka o la i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye a t'i n'a fɔ kɛmɛ k'i furu wala bɛ t'i ɲininka ka d'a kan i ye furu bɔrɔtɔ kun min na i b'a fɔ o kuma a tigilamɔgɔw ka sun o de y'a ɲɛ ye minnu b'a fɔ e ko kana so bɛɛ sɔn kɔntɛ i b'a furu lalala u k'a dɔn k'a fɔ n'i balikuyara ka ban sunkalo wajibi b'i kan de. Assalamu alaikum. Waati kɔni ta jitu sama ke a tigi segira ka na assalamu alaikum. Waalaikum assalam. a wele ka bɔ min kati Awɔ Kati ka de don. karamɔgɔ sanogo bisimila Awɔ sogo bɛ di. alhamdulillah Sira wɛrɛ tɛ yen Amadiya tɛ. allahu akbaru Awɔ sira sogo Kati de don. allahu akbaru Wala. Awɔ. inshallah Haidara. awɔ ayiwa O de don. alhamdulillah sanogo Sulemani Sanogo ala Kati an ka foli bɛ Kati ka bɛɛ lajɛlen ye Sulemani Sanogo sababula jamatu président secrétaire général Traoré an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen an tɛ se k'u bɛɛ ta u tɔgɔ ma ala ka sunkalo tɛmɛ jira an na amin Sanafara Madu Traoré a ka dɛmɛ an ka foli bɛ ala ka hinɛ ninnu bɛɛ la bi awɔ Seguba Traoré ale bɛ Sibi an ka foli b'a ye allahu akbar olu b'a la inshallah jadikɛlaba Segukum Sanaba kɛ kɛra cɛkɔrɔba ne ya bisimila i bɛ radio la jitimu Sanaba assalamu alaikum Alhamdulillah. ba Traoré sama kɛli samake Na yɛrɛ bɛ. Amin amin Wala kɛnɛya di. amin Wala sɔrɔ musaka nɔgɔya. amin Wala kɛnɛya d'a ma. amin Kira kanu kosɔn. amin Ala Rasul. sallallahu alaihi wasallam ani baraji n'ala sɔnna ma an bɛna taa bɔ a ye sa jazakumullah samake samake tara assalamu alaikum salam a nɔgɔyara o non la bas fadal Assalamu alaikum. waalaikum salam Sakoro wo murabula. awɔ Tiɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi Mali a diinɛ ko kuma cayalen don. awɔ
bon ni dun b'a ye i bi mɔgɔ caman bɛ o bi saraw ta k'u ye dɔgɔtɔrɔbaw ye bon an ye dɔgɔtɔrɔ nin b'an bolo bon o bi sarabaw ta u bi jɔyɔrɔbaw la mali yɛrɛ kɔnɔ diinɛ tɔgɔ la bon kumakan min bɛ ka fɔ diinɛ ma u kɛn tɛ ka fɛn fɔ a la u tigiw wele u t'u jaabi bon o jɔyɔrɔ ye jumɛn ye sisan ou bien u ka kiti ye jumɛn ye sisan o mɔgɔ fasɔn aw bi dɔnniya place la jamana kɔnɔ alhamdulillah amin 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 ala ka musakaw nɔgɔya amin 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 ala ka kɛ jɔnw ka fari ye amin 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 ala ka ruhanaw jidi ala amin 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 jɔw ka ye an bɛ tari sɔmu belebeleba dɔ bana allahu akbar awɔ alhamdulillah jɔw ka ye inshallah ala ka kɛ faraja ye amin amin ba alhamdulillah alhamdulillah inshallah ana foli mamuru kelen kelen bɛɛ lajɛlen inshallah globala an ka foli bɛ an musolaka bɛɛ globala ana president bɛɛ alhamdulillah a foli missionnaire ye globala ana ka balimu allahu akbar missionnaire lama ɲina fɔ awo ma ji an ka foli b'a ye inshallah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam bagayo jazakumullah bagayo ame fanana lamini bɛɛ lajɛlen fo jafaro ala ka hinana ala ka dawra suma mujahid kabir allahu akbar n'a ka cɛkɔrɔba cɛmɔgɔ bugula ani bafin ala ka hinɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la n'u bɛ amadiya kɛlɛw kɛ u bɛɛ y'a jaabiw kɛ yakɔrɔba ala ka dawra suma ala ka ɲɛriw mɛn ka saraka bɔ u ye amadi fa fɛ diinɛ kunka lahalaw bɛna i tɛ se ka kuma i ka dɔnni tɛ se ka kɛ o ala imam mahdi bila kana o kɛra de kɛ o kana dimi bɔ muhamadu la ka muhamadu kunna wolo aw kuma e ma kala cogo cogo maa dama i bolo de mahdi bolo a tɔgɔ ye di i tɛ se ka o ɲininkaliw jaabi o kama a bi kɛ o tɛ se ka foyi fɔ min b'a jaabi ahmadiyaw de wa fana ka tiɲɛ tɛ nka an ye cɛkɔrɔba ka kuma jaabi yamaruya wale o barika de b'a nɔfɛ a banna salamu alaikum wa alaikum salam aka wele ka bɔ min Muazi yɛrɛ jɔn de don jɔnni Muazi yɛrɛ Muazi karamɔgɔ jɔn de don a ye kalan jumɛn de kɛ yala diplôme b'a bolo wa o kɔfɛ awɔ n bɛ fɛ k'a dɔn Mahdi ye jɔn ye komi ne tun t'aw lamɛn sunkalo in de la n bɛ tafsir lamɛn la diplôme jumɛn b'a bolo awɔ Mahdi ye jɔn ye komi a b'a fɔ cɛkɔrɔba a bɛ kira ko fɔ kisina sallallahu alaihi awɔ sisan a bɛ Mahdi fana fɔ bɔn ne bɛ fɛ k'a dɔn Mahdi ye jɔn ye ayiwa ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'a ma amin inshallah amin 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 ka laban ko ɲuman d'a ma ale baraji alaikum salam wa a ka ɲininkali ko Muazu yɛrɛ ye jɔn ye a ye kalan kɛ min diplôme jumɛn b'a bolo kelen ɲininkali filanan ko Mahdi fana ale ɲininkali min kɛ o kɔni ko an ka kitabu kura dɔ sɛbɛn ko Mahdi Umaru Muazu ye jɔn ye o kɔni o ta ka nɔgɔ ne wolola Mali kɔnɔ ka Mali kɔnɔ nka danfara min bɛ yen kɔnɔ o ye dɔn ye nka Mahdi yɛrɛ ka n ka taa kɔfɛ n'Ala sɔnna ma an bɛna walanda di o kan inshallah komi waati banna ka ban an tɛ se ka ɲininkali jaabi bilen kɔfɛ ka wele ka bɔ min e yɛrɛ bɛna ɲininkali kɛ denmisɛnw kan a y'a tigɛ denmisɛn ka cayara ayiwa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana suma ala ka bɛnkɛlɛma na tafsiru kɛlaw a bɛɛ ni jadi a bɛɛ tafsiru kɛ yɔrɔ sanumanw don a bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ kɔmɔ mɔgɔ min n'an bɛ o ladegeli de warahmatullahi taala wabarakatuh salam alhamdulillah Bamakɔ a n'a lamini maa kun sɔgɔlen bɛ radio sanfɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na farafinna ani farajɛla kɔnɔ bi nin waati in na inshallah an ka maakɔrɔba minnu tulo b'an kana m'u bɛɛ lajɛlen 76 30 27 33 waati in na jema kɔnɔ an ka missionnaire ba min bɛ Dawudu Kulubali Sodru Khudamul Ahmadiyya de don an ka foli b'a ye ani waati in na Dr Traoré an ka foli b'a ye Bangu Jinɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Ganadugu bɛɛ fɛn o fɛn bɛ Mali yɔrɔ yɔrɔ bi minnu sɔgɔlen bɛ radio la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye MTA maaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo
ni ala sɔnna ma bi su in na 21h30 an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah taala bi